أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أمبي أوفو مالكنا أني مالكوكام بسرمينا يعني أنا إمسون كنا نوي l'an 2023 o émission fɔlɔ o de ye nin ye émission min bɛ kɛ aw ye diɲɛ kɔnɔ ala ye fɛn o fɛn da a y'a bɛɛ da kun dɔ de kama. kungo kɔnɔ fɛnw ala y'u da kun dɔ de kama. ala m'u da ten gansan. yiriw ala y'u da kun dɔ de kama. ala m'u da ten gansan. fɛn o fɛn bɛ siri tile dugukolo sanfɛ ko n'i ma fɛn don ala ma u da ten a m'u bila ten a y'u da kun dɔ de kama. o kɔfɛ an b'an kanubagaw fo farafinna ani farajɛla. kanubaga minnu n'u y'u yɛrɛ dɔn ka ko faamu ka tila ka ko dɔn ka baara kɛ ni ko dɔ ye an b'u fo. diɲɛ ye fila de ye. mɔgɔ kanubaga ɲuman o bɛ yen, kanubaga jugu fana o bɛ yen. dɔ bɛ kɛ adamaden fɛ a bɛ fɛ k'i dɛmɛ cogo bɛɛ la a b'a se kɛ. ayiwa dɔ yɛrɛ bɛ k'i fɛ ale fɛ fɛn minnu ye hɛrɛ ni lafiya ye i ma i b'a sɔrɔ o ye tɔɔrɔ ye. a bɛ fɔ o ma ko kanubaga laloma. o tuma na an b'an kanubaga bɛɛ fo diɲɛ dugukolo sanfɛ ka tila ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye, ka dugawu kɛ an ka tunkarankew ye. ala ka sankura hɛrɛ ala k'a di an n'u ma. o bɔkun ye ka taa faso kɔfɛ fɛn ɲini min ye n'o de ye ka hɛrɛ ɲini ka na don faso kɔnɔ, n'o de ye ka hɛrɛ ɲini ka na balimaw ni sinjiw jigi fa. an b'a ɲini ala fɛ ala ko o sira in nɔgɔya an n'u ma hali n'a sɔrɔla a ka gɛlɛn. ɲini fɛn sɔn hɛrɛ ma ala k'a di an n'u ma. o kɔfɛ ka ɲini ala fɛ diɲɛ yɛrɛ kuturu katara ala ka bɛɛ ani keleya ni basigi don a kɔnɔ. faama minnu bɛ ka diɲɛ dirige bi na ala kɛn bɛ ka diɲɛ kalifa u ma. ala ka adamadenw hinɛ don u la. ala ka hakili ɲuman di u ma. ala ka baara ala k'a nɔgɔya ani u ye. o la bi an tɛna taa yɔrɔ jan parce que n'i ye diɲɛ lajɛ wulikajɔ ko fila de kan ka ye cɛbakɔrɔ la bi. a ko fɔlɔfɔlɔ o ye kɛnɛya ye. a filanan o ye nafolo ye n'o ye pɔsi kɔnɔna ye. bi an bɛna kuma mun ka aw ye o de ye kɛnɛya ye. kɛnɛya ye jumɛn ye? ala ye farikolo yɔrɔ o yɔrɔ da a bɛɛ bɛ bana. ɲɛkisɛ bɛ bana, tulo bɛ bana, nun bɛ bana, da bɛ bana. farikolo fan bɛɛ bɛ bana. o si ma kɛ baasi ye adamadenya kɔnɔ
mais cɛ ka kulusi jala n'o banana baasi bina o ye lebu ye an fɛ o ye kunnasuluko ye an fɛ bawo hakili ma se ka don yɔrɔ sɔrɔ o yɔrɔ in na panti ko kunna fiyewu o ti jate bana fitininw fɛ munna bawo ɲɛnɛmaya yɛrɛ de ye yen ye ni den nana diɲɛ na munna a bɛ fɔ ko cɛ don parce que cɛya yɔrɔ o yera a la ni den nana diɲɛ na a bɛ fɔ ko den ye muso ye munna a fɔra ko muso don musoya yɔrɔ yera a la o tuma na ni ala y'i da k'i kɛ cɛ ye i man kɛnɛ o i ka kɛnɛ o i jija i ka cɛya furakɛ cɛya bɛ komi nimafɛn de ye a dan ma farikolo la n'i yɛrɛ la ɲinɛ a kɔ tuma min bɛ kɛnɛya la i t'a kɔntorole i tɛ fura di a ma fura min bɛ a to a bɛ fanga sɔrɔ a bɛ kɛnɛya sɔrɔ ka taa fɛ n'ala ma fara i kan n'a murutira baara sɔrɔli bolo jɔ sen foyi t'ale bolo sen fila t'a kɔrɔ kolo t'a la cɛya bɛɛ bɛ joli ani fiɲɛ de bolo ani ji o tuma na fɛn min bɛ nin fɛn ye bali ninnu bolo o ye fɛn ye mɔgɔ kan ka fɛn min kɔlɔsi i n'a fɔ denyɛrɛnin problème cayara an ka sokɔnɔna min ka di bi cɛ ni muso cɛ dilan na o ka dɔgɔ o de ye muso furulen caman kɛ bi kulonkɛkɛlaw ye et puis u bɛ kulonkɛ kɛ ni denmisɛnnin fitininw yɛrɛ de ye u den filaw u mɔden filaw sabula ka d'a kan ale ni min bɛ so kɔnɔ furu la o tɛ se ka baara kɛ a ye an balaka dun limaniya to olu la o yɔrɔ in na hali kisɛ kelen n mɛnna ni min y'i sutura o b'a da a kan ka taa n'a yɛrɛ ye n'a gana min na n'o ma wuli sɔgɔma ka sigi dukɛnɛ na ka kasi ko dɔ bɛ na dɔrɔn a b'a ka minɛnw cɛ ka taa n'a yɛrɛ ye dɔw bɛ lebu yɛrɛ ka taa an b'a fɔ ala ka hakili ɲuman di a ma ni problème bɛ cɛ o cɛ la diɲɛ kɔnɔ hali ni miliyari b'i kun i t'a jabɔ tiɲɛ ye min ye cɛbakɔrɔ bɛ baara kɛ a ka kulusijala de kama sabu an bɛ fɛn o fɛn na n'i ye musow ni wala a tɔ b'a dɛn dɛ karisa ye dulokiba ɲuman kalan k'a dɔn a kan na n'a danna an cɛ dama ma diɲɛ dugukolo kan i bɛ kalo kɛ ni complet kelen ye cɛw bɛ fɛn o fɛn na musow nɔfɛ ko don musow yɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na pariliw ni masiri min na cɛw nɔfɛ ko don o tuma na ja ɲɛnɛmaya yɛrɛ ye cɛ ani muso de ye o yɔrɔ tɛ kulonkɛ fɛn ye mɔgɔ man ka fara to o yɔrɔ la mɔgɔ man ka ɲinɛ o yɔrɔ kɔ fo ka taa se problème kana ka don i la dabaliw b'a a la bawo muso min bɛ kun ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ɲɛ b'a la a nege b'ale la a bɛ taa dabalijugu kɛ i la k'i ka kulusijala tiɲɛ i mana mɛn furu kulusijala tɛ n'a y'o tiɲɛ a seri la o wa mɛn o mɛn muso tɛ se k'o mun muso bɛna taa ale yɛrɛ b'a dɔn fana a ye min k'i la wala a ka to ka i muso nɛgɛn k'a sunkurun tigɛ fo k'a hakili yɛlɛma bɛɛ lajɛlen b'an ka farafinya kɔnɔ a bana yɛrɛ bɛ dɔw la cɛyaw bɛ yen t'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ si bi san 40 kɔ sanfɛ mɛ hali bi kulusijala a kundama n'a bonya a ti tɛmɛ bolongɔni kan nin bɛɛ bɛ yen k'a yiraw la ala ye bana o bana da a y'a fura da ni e de ma i ta ɲɛɲini i m'a ɲɛɲini i ko n ye dɔ kɛ n sɛgɛnna ji t'i girin ka don kɔ la yɔrɔ kelen dɛ farikolo bana o bana a bɛɛ donni ka nɔgɔn n'a bɔli ye i
ala ka dɛmɛ kɔnɔ ka to furakɛlikɛla kɔ a b'i kɛnɛya. Fura ye jɔn de ye, furakɛlikɛla ye jɔn de ye. Furakɛlikɛla tɛ ala ye, kira tɛ. Fura yɛrɛ tɛ foyi ye fo sababu ala ka dɛmɛ kɔnɔ. Ale ala de ye sababu ninnu bila. N'i ma tɛmɛ o fɛ i mago bɛ yɔrɔ min i t'i yen sɔrɔ. Jagoya don. Cɛ tɛ den sɔrɔ a kelen f'a ka muso furu. Muso furu dama tɛ, f'a ka da muso fɛ kɛ. N'a m'o kɛ den tɛ sɔrɔ o. Mais ala bɛ se ka den di ten k'a sɔrɔ o ma kɛ. O caman kɛra ka kɔn. An b'o misaliya ta. An ba Mariyama n'o ye Nabila Isa ba ye. Isa sɔrɔla ten. Ala ye mɛlɛkɛ ci Mariyama ma a ka taa a ka disakun minɛ k'a fiyɛ. O kɛra kɔnɔ ye Mariyama la. Isa sɔrɔla o la. Etc. a ka ca. O tuma na an ye mun labɛn aw ye? Tuma bɛɛ an bɛ fɛn de kɛ ka bɔ ni fɛn ye min bɛ se ka ni problème ninnu wuli ka bɔ yen. A kɛra dabali ye o, a kɛra sira o sira ye. Ala ta kɔfɛ n'an y'o di i ma i b'i yɛrɛ sɔrɔ. O ye jumɛn ye? Kodɔn dɔ b'an bolo, kodɔn kɔrɔba don. O kodɔn ye jumɛn? An b'a fɔ a ma de halu'u. O halu'u, ale ni azulamu ninnu de bɛ labɛn k'a kɛ sɛbɛnden ye. Muso hakɛ min b'i bolo, o tɔgɔ bɛ don sɛbɛn kɔnɔ k'i yɛrɛ tɔgɔ k'a sanfɛ. Ni nin sɛbɛnden labɛnna an fɛ k'a ban, a bɛ tu ni danbɛ wolo ye. I bɛ sɔrɔ k'a don wolo wɛrɛ kɔnɔ min bɛ don i yɛrɛ cɛkisɛ ma. Nin sɛbɛnden, Allahu Akbar, ni baga tɛ se ka don cɛ cɛ la ka yala, sinon i bɛ dugu min na o b'i gɛn. Bawo hali n'i ye tafe sirilen yiri la, o yɔrɔ bɛɛ o y'a sɔrɔ a fɛnw y'i jaabi. I b'a fɔ i bɛ taa kama. Ale b'i to de su fɛ n'i nana ko b'i kɔnɔ ka ko kɛ don min, i b'a don i cɛ la. A na kɛ komi fa wulilen b'i la. Bawo fɛn minnu b'a la, olu de ye e yɛrɛ dɛmɛbaga ye sa, mɔtɛri ko ta fanfɛ. Nin labɛnnen b'an bolo k'a di cɛ bɛɛ ma yɛrɛ dɛmɛ sira fɛ. N'a sɛbɛnden dir'i ma, yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ, u b'a fɔ a ma ko tomi. Tomi seleke 4 bi bɔ, ka tila ka a nasi bɔ ka o laadafɛnw k'o kan, k'o fana di i ma. Allahu Akbar, hali n'i ka kulusi jala salen san 10 kɛ, Ala ta kɔfɛ nin b'a wuli, nin b'a kɛnɛya. Nin labilalen don bɛɛ ye nin wagati in na. An b'a ɲini Ala fɛ, faamuko ɲuman Ala k'a di. Kɛnɛya ɲuman bɛ Ala subhanahu wa ta'ala bolo, Ala k'a di an ma. An bɛ nin fɛn ninnu bɔ, Ala b'a dɔn sanu ko tɛ, wari ko tɛ. Mais ni cɛ ma jɔyɔrɔ sɔrɔ so kɔnɔ dilan na muso fɛ, furu bi sa, mɛ o mɛ furu bi sa. Ala ye minnu lajarabi n'a bana ye, hakilisigi de fana ye bana in fura fɔlɔ-fɔlɔ ye. Mais a limaniya sɔrɔ man di, a bɛ cɛ caman ja wuli f'a bɛ kɛ komi fa ka don i la. I muso y'i ta ye, a nege b'e la, e yɛrɛ ka d'a ye. Mais cɛw bɛ yen u bɛ wuli, cɛya bɛ wuli u sigilen gansan. Mais n'u nana tuma min ka se muso ka wuli dɔrɔn k'u bɛ jɛ muso fɛ dɔrɔn, cɛya bɛ jigin. A bɛ sin ka jigin a yɛrɛ ma.
nin bɛɛ bɛ yen. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Aza wassalam.